aw ni Show 9 TV jabarani filɛbagaw an bɛ foli lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ ni ye an bɛna da kulo kan ka fɔ ko dialogue national inclusif ale baaraw bɛ sen na halisa an ka jamana kɔnɔna na maliden caman ye hakilina di a ko la dɔw y'a yira k'a fɔ ko nafa bɛ dialogue in na dɔw y'a yira k'a fɔ ko nafa foyi de tɛ a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko katikaw olu nisɔndiyalenbalen don u ka prefe kɔrɔ n'o ye Sadio Keita ye k'a sababu kɛ a ka wulikajɔw ye Kati cercle kɔnɔna na ni de y'an ka kunnafoni bakurubaw ye ka fara kunnafoni caman kan an bɛna min lase aw ma bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na aw y'aw bisimila aw minnu tɛ sɛgɛn an filɛli la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an bɛ aw fo kokuratun aw ni timinadiya i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni daɲɛ kumabaw la cogoya min na sigikafɔba n'o ye dialogue national inclusif ye ale daminɛna an fɛ Bamako yan sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 14 wa a bɛ to sen na fo décembre kalo tile 22 okumu kɔnɔna na 9 TV ale ye yalayalali kɛ Bamako faba kɔnɔna na ka mɔgɔw hakilina ta dɔw y'a yira k'a fɔ ko dialogue bɛ kɛ sababu ye ka na ni fɛɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔna na yaasa gɛlɛyaw ka se ka ban dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko nafa foyi de tɛ ni dialogue in na u ye min fɔ an ka cidon kɛrɛnkɛrɛnnenw n'o ye Aminata Daɲɔn Fadima Sidibe fo ka taa se Baɲɔn Jɛnɛpu ma an ka ɲɛma da olu fɛ fɛn min bɛ sen na a ka gɛlɛn nka a ka nɔgɔ Ala fɛ ni maliyɛnw sɔnna ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dialogue in bɛ dilan Mali bɛ jɔ nkalon min kɛra ka jamana in jɔ n'o nkalon ɲɔgɔnna kɛra k'a fɔ ko ka jamana dilan a tɛ ɲɛnabɔ dɛ il faut que maliyɛnw ka sɔn ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye accord ni u bɛ kɛlɛ accord min nɔfɛ accord ni a tiɲɛ ma fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka dɔn réalité min b'a la c'est vrai à un moment donné mɔgɔw ye kuma caman mɛn a la a fɔra télé ni radio la mais maliyɛn ka sira tɛ télé yɛrɛ la Mali télé n'i ko an ka lamɛn taa ci fɛ aw b'a fɛ k'a dɔn min fɔra dialogue la aw m'a ɲini k'a dɔn aw t'a ɲini k'a dɔn jamana bɛ tila diyagoya la parce que bɛɛ ka nafa b'a la aw ka nafa bɛ min na aw b'o de nɔfɛ jamana bɛ dilan a bɛ tila olu la cogo o tuma a ye sabali a ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mais ni tiɲɛ ma fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ nkalon na dɛ minnu bɛ Kidali olu k'o fɛ minnu bɛ Bamakɔ olu k'o fɛ minnu bɛ Sikaso olu k'o fɛ jɔn ta ye cɛ a ye sabali Ala yɛrɛ de kosɔn san kɔni an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka sigi dialogue national inclusif comme daminɛna ne yɛrɛ kɔni ni ye ne hakilina ta k'a lajɛ ne fɛn ɲuman de don ne fɛ fɛn ɲuman don ka da mun kan depuis lawale la u b'a fɔ an fɛ yan nɔ ko sigikafɔ ye damu ye n'a ma ɲa k'a fɔ ko Mali bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ bi an yɛrɛ an bɛɛ b'o kalama n'a fɔra ko an ka sigi k'an ko gɛlɛyaw lajɛ ten o man ɲi an bɛ wuli an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa gɛlɛya nin mun de y'a se anw ma mun de kan ka kɛ pour que ka gɛlɛya nin ta ka bɔ an kan parce que anw man kan sigi k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na an ka problème ta k'o dilan an place la anw yɛrɛ de kan ka wuli ka problème ninnu dilan olu tɛ se ka dilan fo an ka sigi an ka kuma ne fɛ dialogue in kɔni kɛli nafaba t'a la parce que a bɛ fɔ ko mɔgɔw ka ɲɔgɔn dalajɛ ka u hakilinaw di an b'an hakilinaw di pour que sanfɛ mɔgɔw ka baara kɛ n'a ye mais an y'a ye n'a taara baara tɛ kɛ n'a ye olu hakilina ye min u b'a kɛ n'o de donc ne fɛ nafa t'a la a tɛna foyi bɔ a la n'a ma min fara k'a to bɔ a la parce que n'a a sigikafɔ kɔfɛ ni réaction ma kɛ ni concrétisation ma kɛ nafa foyi de t'a la bon musakaw nafolo minnu donna la olu tiɲɛna ka ban solution tɛna sɔrɔ donc maintenant a kun tɛ quoi ni ne yɛrɛ ɲininka n b'a fɔ a kɛ kunbɛn mais n'a tun kɛra a kɛcogo la n b'a ɲɛfɔ parce que ne yɛrɛ bɛ Mopti ne ye Mopti ka ye Mopti dialogue kɛra kɛcogo min na ne bɛ se k'a fɔ a ma ɲɛ mais n'a kun kɛra a kɛcogo la nafa b'a la Mopti yen nɔ u tun kan ka commune u y'a daminɛ k'a daminɛ commune la mais u ma mɔgɔw wele parce que minnu yɛrɛ bɛ problème bɛ yɔrɔ min na u m'olu wele u tun bɛ burusi kɔnɔ mɔgɔ ninnu wele u bɛ n'u ka problème ɲɛfɔ mais u y'a daminɛ dɔrɔn sous préfet ninnu ka centre mɔgɔw wele centre mɔgɔw dun t'a dɔn réalité min bɛ burusi kɔnɔnaw la donc ne b'a fɔ dialogue in kunbɛn n'a kun kɛra a kɛcogo la mais comme a kɛcogo ma ɲi dès le départ ne bɛ se k'a fɔ a bɛna kɛ nafolo tiɲɛ de o de ye ne hakilina ye n'an bɔra faba kɔnɔna na an m'an kun da Kati cercle kɔnɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko katikaw nisɔndiyalenba de don u ka prefe kɔrɔ n'o ye Sadio Keita ye k'a sababu kɛ a ka wulikajɔw ye i n'a fɔ k'a ye kalanso caman jɔ Kalabankoro commune kɔnɔna na Kati fo ka taa se Muntugula ma a ma dan o dɔrɔn ma
k'a ye château caaman jɔ ka t'i sɛrɛkɛ ale kɔnɔna na ko nisɔndiyalenba de don a kɔrɔ. Yaasa an ka kunnafoni caaman sɔrɔ nin ko in na Sadio ka wulikajɔw la, an ka jɛ ka Amadu El Konare lamɛn. Bamananw ni kumadonso b'a fɔ ko san 10 faligɛn n'i ma falikan mɛn I na sirafara caaman dɔn. An bɛ se k'a fɔ ko kɛlen don El Hadji Sadio Keita ni ale ye Kati cercle ale préfet ye an bɛ don min na i ko bi. San 30 a n'a kunkanfɛ a bɛ jamana ka faso baaraw la administration kɔnɔna la préfet yaw sous-préfet yaw olu ni a ɲɔgɔnna caaman. O de kama kab'a nana Kati jatew y'a jira ko a ka préfet ya baaraw kɔnɔna la a bɛ ɲumanyabaw kɛ buna hadamadenya yɛrɛ dɛmɛsira la jɔsen caaman na ka ɲɛsin Kati cercle ale maaw ma. A kɛlen kɔ ka kalanso caaman jɔ Kati commune caaman kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ ji sanuman n'o ye ji bondonw ye a b'a la k'o jɔ ka di sigidaladen maa caaman ma waasa u bɛ se k'u ni lahinɛ jiko la cogoya min na. Maa minnu bɛ yen ni a ye ji kɛ n'a lahinɛ sera olu ma jamanadenw ka taa se jamana yɛrɛ ka foroba baarada dɔw ma o maaw bɛ siriyali k'an ye. Lieutenant Abdoulaye Dunyan ale ye Kati protection civile o ɲɛmaa ye an bɛ don min na i ko bi. Forage mɔgɔ min kɛra sababu ye o ye Kati préfet ye n'o ye Sadio Keita ye o de kɛra sababu ye a sɔrɔla cogo di Kati yan jiko gɛlɛya tun bɛ yan ni éléments tun bɛ yɛlɛ garde la u bɛ na ni ji sachet de y'u fɛ ayiwa an tun bɛ ji min kɛ an ka engin pompe kɔnɔ n'o bɛ wele ko véhicule d'incendie an tun bɛ taga ji in ta BMS kɛrɛfɛ donc ji in ta waati a tun bɛ mɛn donc n nalen yan nɔ n ye lettre de ci préfet ma ka ɲini a fɛ a kana bɔ an ye yan a kana yan lajɛ komi an b'a ka cadre kɔnɔna na a kana yan lajɛ gɛlɛya minnu b'an kan an ka a dɔɔni fɔ ɲɔgɔn ye donc a ye wele in jaabi an b'a fo la a nana ka na yɔrɔ lajɛ donc an ye jiko in fɔ donc jiko in fɔli a ko vraiment a diyara ye n'ale bɛ tɛmɛ yan mais ale tun t'a dɔn k'a fɔ ko nin degun b'an kan donc o tile 2 bɛɛ a bɔra yan don min na o dugusɛjɛ 2nan bɛɛ a ye mɔgɔ bila ka na prospection na donc a kow teliyara ɲɔgɔn nɔfɛ kalo 1 ɲɔgɔnna baara in banna k'a kuncɛ voilà ka forage in bila an ka disposition na a y'a n'a équipement bɛɛ a jɔra n'a bɛɛ ye voilà bi an kɔni bɛ alhamdulilayi fɔ o la k'a fɔ ka barika da o la. Lieutenant Abdoulaye Dunyan y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la k'a fɔ ji min dilen filɛ olu protection civile maaw ma nin ye ko a jɔda ka bon u ka baara la kosɛbɛ sabula k'u ka baara tɛ sirabakan kasaraw dama ye k'u mago jɔnjɔn bɛ ji la ko ni ji yɛrɛ tɛ u ka baaraw tɛ sabati an k'a lamɛn. I ko pompier ko ji voilà donc sans o a yɛrɛ y'o de fɔ a ko ko ni ji tɛ pompier bolo a ka baara man nɔgɔn an ka baara dɔrɔn tɛ ka taa accident de circulation na an ka baara fana ye ka mɔgɔw dɛmɛ en cas d'incendie et même ka taa ji di mɔgɔw ma yɔrɔ janw la minnu ni jiko problème b'u la donc vraiment ji a nafa tɛ se ka fɔ ka ban pompier bolo a nafa tɛ se ka fɔ ka ban pompier bolo donc c'est venu à point nommé parce que an mago de b'a la su ani tile. O kɔfɛla na fana a yɛrɛ k'a fɔ kɛnɛyaso fɛn o fɛn bɛ Kati mara kɔnɔ n'u gɛlɛyaba b'u ka jiko la min ye préfet El Hadji Sadio Keita a ye wulikajɔba kɛ ka dɛmɛ don kɛnɛyaso caman ma jiko ale bunakun kan. Madi Maganera ale ye service de développement social o ɲɛmaa ye Kati ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye ka tila ka tanuniw kɛ ka kɛ ni préfet a ka bonyaw ye ka ɲɛsin sigida denw ma. Ɲɛma foyi tɛ ɲa ni ji tɛ. Jango dɔgɔtɔrɔso n'i ye dɔgɔtɔrɔso jɔ ni ji t'a kɔnɔ i ye so gansan de jɔ parce que dɔgɔtɔrɔso tɛ ɲa ni bɛsɛya tɛ bɛsɛya dun tɛ fɔ ji kɔ. Sadio ye min kɛ nin ye n'an ko an ka Sadio fo ka taa sisan na fo sini sɔgɔma an tɛ tila Sadio foli la. C'est mɔgɔ min ye ji di ma a ye ɲɛnatigɛ de di ma sini dugu bɛ jɛ an man Sadio ka kɛwale ɲuman ni sato in ye Sadio ka baara la ncinin de hali kɔrɔ kunu a sini muso dɔ nana ne ma yan a cɛ fatura ka falatɔw de t'a bolo ani ɲaji
nga mango makono nye bude noti dama ta préfet inyaji chebaka ye préfet de be filijamuso dɔn préfet de be falatɔ dɔn Sadio de be falatɔ dɔn a taara Sadio ye min kɛ a ye a segina a nana fo ye ani ɲaji de bɔra ne ka biro la yan ani yɛlɛ de donna ne ka biro kɔnɔ yan donc Sadio ka ɲumanya a tɛ se ka fɔ ka dan ne tɛ jeli ye dɛ Sadio ye cadre de ye administrateur de don ne yɛrɛ ye administrateur de ye mais a fɔra ko ni min kɛra o de bi fɔ n'a ye juguman fɔ bilahi wallahi ne tɛ siran Sadio ɲɛ n b'a fɔ fana diɲɛ bɛɛ b'a mɛn Sadio yɛrɛ b'a mɛn mais n'a ye ɲuman kɛ je suis obligé de reconnaître que a ye ɲuman de kɛ sinon ne ne suis pas griot je l'ai dit n bɛ k'a tanu de k'a ka wale ɲuman de fɔ a ye ji min di population mɔgɔ minnu dama bɛ taa ji in ta k'i mago dilan n'a ye fo dɔ min don Sadio tɛ ban o baraji la fo dɔ min don donc Sadio ka ɲuman ka ti bɛɛ b'a dɔn ka ti bɛɛ b'o dɔn. kɔrɔfɔ kuncɛ la ka aw ladɔnniya k'a fɔ kati cercle ale ye cercle ɲaamilenba ye nka kabi Elhaji Sadio Keita nana i n'a fɔ katikaw b'a sereya cogo min na a ye fɛɛrɛ ni dabali jɔnjɔn caman sigi sen kan ni nka maa minnu bɛ yen n'olu ye walejugu tigilamaw ani minnu bɛ baaraw kɛ kurutukurutu kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛrɛlen guwaw kamana sabula a sago ye baara kɛko ɲuman sariya ani jamanadenw ka lafiya kɔnɔna la. An bɛ kati préfet Sadio Keita fo a ka wuli ka jɔw la ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana kɔnɔna na kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali sugujɔlaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu u ye ɲɔgɔn ye ba kɛ sɔgɔmada in na Palais de la Culture la hukumu kɔnɔna na u ye bureau kura sigi ni a maa bɛ taa maa 40 ni kɔ la a ɲɛmaya bɛɛ dira Abdoulaye Cissé ma an ka ciden André Traoré fo ka taa se Bakari Kone ma u y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Bɛlɛ fara a dɔgɔya kan bolokɔn den kelen tɛ se k'a ta doni yɛrɛ fana mana bonya cogo o cogo ni maaw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ jɛ ka kulu bɔ a nɔ la o de hukumu kɔnɔna la min ye jɛkulu min ɲɛsinnen don sugu matarafabaw ka kisa ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye collectif des acteurs du marché du Mali CENAM olu y'u ka jɛrɛba sigi sen kan bi jɛrɛ min kɔnɔna la a tɔndenw bɔra Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na jamana kɔrɔ fɛ camancɛ bolo fo ka se jamana bayanfan ma ka Palais de la Culture sɛbɛkɔrɔ fa congrès kofɔta in na bɛnkanw kɔnɔna la danaya taara kokura k'a da Abdoulaye Cissé kan ale min ye jɛkulu in cɛba ye min ye bureau maa 70 ni kɔ ale ka ɲɛmaaya bɛna kɛ olu ka hamina ye waasa ka se ka u ka laɲini bɛɛ lajɛlen mafa waatiw kɔnɔ baaraw dayɛlɛlen kɔ ka bureau sigi ka dantigɛli caman kɛ seere bɛɛ lajɛlen ɲɛna Abdoulaye Cissé ale yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli k'an ye. An b'a ɲini ala fɛ an ye ko min ju tigɛ ala k'a dafa an bolo an b'aw fo an b'aw wale ɲuman dɔn an bɛ ala de deli o ye heure damadɔ min ta ka n'aw sigi yan ala k'a k'aw ma alijɛnɛ sara ye ka garizigɛ fara aw garizigɛ kan inshallah ni ala sɔnna a ma nin cɛ a n'a muso nin kelen kelen bɛɛ a bɛɛ bɛ jihadu de la aw ye mais n'a fɔra aw ye don min ko a ye wuli aw kana aw sigi dɛ n'aw sigira a bɛ kan kan ni don min n'an ko a ye wuli ni don min an k'aw sigi an bɛ sigi an t'aw lawuli politiki sira fɛ mais politique bɛ se ka don an ka ko la mun na n'a ye mɔgɔ ye an ka hɛrɛ bɛ min bolo an bɛ se k'a fɔ a ye tugu karisa kɔ n'a nana a bɛ se k'an lafiya ni ala sɔnna a ma mais an tɛ politique mɔgɔw ye. u ka laɲini ye minnu ye ani dekun minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ o la o ka se ka ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye a ye ɲɛfɔli kɛ olu kan an k'o lamɛn. An sigira laɲini min kama a laɲiniba soubassement fɔlɔ an ka sugu ninnu bɛ dara k'an bolo cogo min o de y'an tɔɔrɔ jamana in kɔnɔ an b'a ye nafolotigi kelen bɛ wuli ka na maa 50 maa 100 ka place sisan k'a fɔ ko ale kelen ta de k'a sɔrɔ jamana ni yɔrɔ de don jamanadenw ni yɔrɔ de don an k'o de ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ kelen jamanaden bɛɛ ni yɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ mais dɔ tɛ se ka kɛ k'a fɔ ka yɔrɔ mara mɔgɔ dɔ ye san 40 ka tila ka yɔrɔ d'a tigi ma k'a fɔ ko bayi avec promesse de base
an t'a fɛ ko yɛrɛ b'an tɔgɔ la an tulo la jamana in kɔnɔ ban avec promesse de vente o min bɛ yen ka yɔrɔ feere ma jamajɛ yɔrɔ ka a d'i ma bayi la ka tila ka dogo k'a feere ma ka tila k'a papiye kɛ titre k'a d'i ma vraiment an kɛlen ma k'o kɔn jamana in kɔnɔ fo k'a dama tɛmɛ o tumana an bɛ se k'a fɔ an ka ko yɛrɛ base y'o de fɔlɔfɔlɔ n'o bɔra yen nɔ n'i y'a mɛn i bɛ kɛlɛ kɛ k'a fɔ n ka fɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ la fɔlɔ i yɛrɛ bɛ sigiyɔrɔ la an ka sigiyɔrɔ de y'an ka kɛlɛ kɛ fɔlɔfɔlɔ ye ni an ka o kɛlɛ bɔra yen sisan min bɛ tugu a la o ye sɔrɔ sira ye mais tant que n'i ma ka base yɛrɛ ma ɲɛ i bolo sɔrɔ tɛ se ka kɛ. Kɔrɔfɔ kuncɛ la a ye weleweleda fana kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn u ka tɔnden bɛɛ lajɛrɛlen ma sugu matarafabaa bɛɛ an k'a lamɛn. F'an ka fara ɲɔgɔn kan de ka kɛ cɛ kelen ka kɛ muso kelen ka wuli ka ɲɔgɔn mago dilan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɔnkɛrɛ in kɛra bɛɛ basigi bonya ani karama a dɔnna k'a fɔ bɛɛ lajɛrɛlen fɛn o fɛn bɛ nin jɛkulu la k'u bɛɛ hami ye Abdulaye Sise ale ka kɛ o kumada ye waasa jɛkulu ka hamina in bɛ mafa sugu matarafabaw yɛrɛ ka hakɛ o ka sɛbɛkɔrɔ kɔkɔrɔ don ka bɔ binganikɛlaw ni jamana jɔnminɛw bolo. Jamanadenw bɛɛ hakilina ye bɛn ka se ka sabati jamana kɔnɔna na o tɛ se ka kɛ ni jamanadenw bɛɛ min fanga fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye. Nin ye Boli Musa ka kumakan ye ni ale ye MPM président ye. MPM o ye Mouvement pour la paix jɛkulu kura don mouvement kura don min sigira sen na yaasa bɛn bɛ se ka sabati cogoya min na anw ka jamana kɔnɔna na a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ anw ye ka fɛsɛfɛsɛli kɛ anw ye Mouvement pour la paix MPM ale kunkan an ka Boli Musa lamɛn Amadu El Konare ka kuma buruni ɲɛfɛ. An bɛ sigilen don o don an b'a lamɛn mun bɛ ka kɛ an ko yan'an ka to sigilen ka filɛli kɛ ani ka kasi an bɛ se ka solution jumɛn sɔrɔ problème in na o solution kɛra mun ye an y'a ye k'a fɔ problème solution foyi tɛ se ka sɔrɔ a la tant que maliendenw ma fara ɲɔgɔn kan cɛ fara muso kan an ka ko bɛɛ lajɛlen dabila ka politique ko dabila ka diinɛ ko kɛlɛ dabila ka intérêt personnel bɛɛ kelen kelen ta k'o kɛlɛ dabila k'a ɲɛsin maliba in ma o dɔrɔn de b'an bolo n'an ma ɲɛsin o ma dɔrɔn mali tila to don an na nka an ɲɛ b'a la fɛnɛ bɛɛ bɛ k'a fɔ an kan ka fara ɲɔgɔn kan maliɲɛnw kan ka fara ɲɔgɔn kan nka mɔgɔ si tɛ ka baara kɛ ka taa n'a ye an ko an bɛ se ka baara kɛ ka taa n'a ye cogo di o ye ka wuli ka don diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ politique ɲɛmɔgɔw bɛɛ opposition t'a la majorité ko t'a la taabolo ko t'a la ani association ɲɛmɔgɔw bɛɛ Bamako kɔnɔ yan ani région bɛɛ lajɛlen na ka weleweleda kɛ bɛɛ ye an bɛɛ ka jɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ maliden kelen ye i n'a fɔ an ka hymne national b'a fɔ cogo min na ka kɛ maliden kelen ka wuli ka Mali kuma bɔ donc an ye o de baara daminɛ ne de nana terrain kan ka na jeunes dɔw fara ɲɔgɔn kan an b'o baara la an bɛ ka don mɔgɔ caman kan wa n'Ala sɔnna ma an tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an bɛ don bɛɛ kan hali minnu y'an kibaruya mɛn n'u m'a ɲɛ fɔlɔ u k'a bila u kunna an bɛ nalen u k'u ka daw yɛlɛ an ye an nakun tɛ kɛlɛ ye an nakun tɛ jamana in ɲagamini ye au contraire an bɛ fɛ ka basigi de don jamana in kɔnɔna la an ka kɛlɛ tɛ gouvernement ma parce que an b'a dɔn gouvernement bolo jalen b'a kan na an bɛ fɛ o bolo in de ka b'u kan na ka sababu kɛ ni bolo ma bɔ gouvernement kan na an b'a si bɛɛ lajɛlen kɛ gouvernement falen na foyi tɛ kɛ problème de bɛ yen an bɛ fɛ ka problème solution de ɲini o ye jumɛn ye o ye minnu b'an senkɔrɔ jugu minnu b'an senkɔrɔ fo an ka olu de kɛlɛ u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛ olu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka laɲini o de an bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma minnu bɛ k'a fɔ ko u nɔ tɛ u fililen don olu yɛrɛ de don problème bɛ yen bɛɛ b'a dɔn diɲɛ bɛɛ b'a dɔn maliyɛnw tɛ ka wuli ka kɛlɛ min kɛ kɛrɛfɛmɔgɔw bɛ ka wuli k'o kɛlɛ kɛ ka sababu kɛ u sirannen don a kana s'u yɛrɛ ma yen nɔ wa minnu fana bɛ yen n'an hinɛ bolo olu fana bɛ ka wuli ka kɛlɛ kɛ halisa a bɛ anw kun na ko olu tɛ walisa a bɛ anw kun na halisa a bɛ anw kun na ko an k'u to yen walima ko n'u taara k'an bɛ kɛ cogo di u bɛ an bɛ ka kɛ cogo di saya in bɛ ka ban wa an bɛ ka sa o n'u taara an bɛ kɛ cogo di fɛnɛ o fɛnɛ ye kuma wɛrɛ de o parce que an n'u ma da ɲɔgɔn fɛ u nana k'an sɔrɔ yan nɔ de wa olu m'an da fɛnɛ an bɛ se ka mun gɛlɛya gouvernement ma a ka fɛɛrɛ kɛ a ka jamanadenw lamɛn kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko association des diplômés stagiaires de Kulikoro k'u ye don dɔ ta k'a ɲɛnɛmaya o ye min kɛ seko ale ni donko don ye o y'a ɲɛnɛmaya Kati conseil de cercle la baaraw bɛɛ koromo karili kɔ an ka ciden Amadu El Konare a ye ɲininkali tɛngu u ka ɲɛma la n'o ye Dramani Konare ye yaasa ka kunnafoni caman sɔrɔ a ko la a ye min fɔ an ka o lamɛn. An ka bi lajɛ in tɛ dɔwɛrɛ ka se ka association jeune
fara ɲɔgɔn kan ka se ka journée culturelle kɛ n'o ye association des jeunes stagiaires diplôme minnu tilala kalan na n'u bɛ stage la maintenant an ka baaraw hokumu kɔnɔna la an ye u kuncɛ ka ti yan ni conférence ye sigi ka fɔ jeunes jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamana kɔnɔna la bon ne bɛ welekan min fɔ u ye an bɛ wagati min ko sisan u k'a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan parce que n'i ye nin ko nin lajɛ jeunes tɛ bɔ a la tant que wariko t'a la bon o yɔrɔ ye problème ye kosɛbɛ kosɛbɛ a yɔrɔ la donc an bɛ o welekan da jeunes bɛɛ u ka bɔ ka se ka an ka se ka wuli ka jɔ kɛ o ko kan. Ni de bɛna dan sigi an ka bi don kibaru la min lasera aw ma NEF-TV ɲɛmayaso Fasiri Jama ale ni jatalaw fo ka taa se fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka bolodi ɲɔgɔnma sababu la ka lase aw bɛɛ kelen kelen ma bonya ale ni karama kɔnɔna na an bɛ foli lase aw ma aw ka ɲɛmadali fɛ Ala ka su hɛrɛ di aw ma ka anw lakana aw kan bɛɛ donna nataw la.